Nina ani magari o koni bana anga jamana kɔnɔ sabula maaw kɔni bɛ ka faga ko jugu bɛɛ lajɛlen kɔni na o de kɛra Dawuda Dunbiya kɔni ta ye no ayiwa an balimaw o bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan bi kabako m'an bolo ka da kulu kan o de ye ka fɔ Dawuda Dunbiya ale ye mécanicien min sigi bɛ taa san 39 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa a yirala ka fɔ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni taara ale kɔni faga a ka denbaya kɔni ɲɛna ayiwa ko ni waleya yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la kare do min kun ye janvier kalo tile 8 fo ka taa bila tɛnɛ don na janvier kalo tile 9 na ko kabala ni o ye Bamakɔ kin dɔ ye ko ni ye cɛ marifatigi ye 3h du matin olu kɔni donna Dawuda Dunbiya kɔni fɛ yen nɔ ayiwa olu kɔni kelen ka don ko u ye Dawuda kɔni ka da kari ko ka fɔ k'u bɛ suɲɛli wale kɔni ta ka ɲɛsin u ma o de kun na ko Dawuda ale kɔni wulila ka bɔ a dayɔrɔ la ka i kun ɲɛsin a ka salon kɔnɔna ma ka taa lajɛ mun mankan bɛ kana ma ayiwa o de kun na ka ani ni cɛ marifatigi ninnu kɔni bɛnna ko u ye mugu k'a la fo siɲɛ 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ a kɔnɔbara kɔni na ayiwa o de sababu ya ko u y'a ɲininka ka fɔ ko Dawuda ko wari mugu dɔ b'a bolo ko a ka wari in di olu kɔni ma Dawuda y'a yira ka fɔ ko wari kɔni ti ale bolo a filɛ ni yɔrɔ min na nka k'u ka taa ale siso kɔnɔ ale muso bɛ yen nɔ ko wari kɔni bɛ yen Dawuda muso ale kɔni ye wari ta ka di nin ma kɔfɔlen ninnu kɔni ma olu y'u ka nin waleya ninnu kɔni kɛ u ye Dawuda ka wari kɔni ta ka taa n'a ye ani min ye Dawuda ye ka kisɛ caya la a den yɛrɛ ɲɛna ni a yɛrɛ den kɔni tun bɛ taa san 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na a n'a muso ɲɛna ka sɔrɔ ka taa ayiwa o de waleya la kunnafonidila dɔw b'an fɛ yan nɔ Mali la olu wulila ka se Dawuda kɔni fɛ yen nɔ ka taa ɲininkali caman tɛnkun a muso la a muso kɔni ye jaabili kɔni kɛ wa an ka jɛ an ka o jaabini ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ ne cɛ de don Dawuda Dunbiya san 40 muso kelen ne kelen de y'a furumuso ye den kelen b'a ne cɛ ko in kɛra cogo min na sisan 4h wagati a kɛra dimanche 3h ka dugu jɛ lundi la u kɔni taara an sɔrɔ so kɔnɔ yen nɔ mais mɔgɔ ninnu ma don ni da ye u yɛlɛnna ni koko de u yɛlɛnna ni so koko ye ka jigin kɔnɔna na sisan ka taa an ka porte gogoro sauter ka daba yɛlɛ ka sɔrɔ ka taa attaquement ninnu kɛ bon u donna u taara da fɛngɛ u sɔrɔla ka taa an ka vitre fɛn minnu bɛ kɛnɛmana na sisan an ka courant ampoule ninnu u sɔrɔla ka taa dukɛnɛ ampoule ninnu bɛɛ fɛngɛ fɔlɔ olu ci fɔlɔ ka bɔ yen nɔ ka sɔrɔ ka na sisan k'u bɛna salon da fɛngɛ quoi vitre sauter u nana forcément u bɛna vitre sauter yɛrɛ donc ne cɛ bɔra ka na sisan mankan fɛ ne quoi a sera salon kɔnɔ dɔrɔn donc u ye vitre da yɛlɛla dɔrɔn u sinna ka kisɛ kala salon da la yen nɔ u ye kisɛ ɲɛ 2 de k'a kɔnɔbara la n tigɛ ala ye k'o dɔn parce que la wagati ma kɛ ɲɛna mugu kan bɔlen de ne cɛ kulekan kelen kɛ ne panna mun bɛ boli ka na dɔrɔn ne cɛ ko ne ma dala ko segin ko u b'i faga ne sɔrɔla ka segin ka taa n jɔ couloir kɔnɔ yen nɔ bon ne bɛ mun fɔ jamana masakɛw ɲɛna nin ko in na yɛrɛ kɔni walahi an dusukun kankannen don an sɛgɛnnen don nin ko in na yɛrɛ de walahi bilahi nin ko in ye mun da an ka ala dɔrɔn pe de b'a dɔn ka taa baga ma fo an siso kɔnɔ yarɔ dogoyɔrɔ wɛrɛ kɔni tɛ mɔgɔ la i siso kɔ dɛ n'u ma wuli ka nin ko nin ɲɛɲini nin dan tɛmɛ bi dɛ marifa kun b'u bolo u donnen an ka gardien ka pekasi kun bɛ kɛrɛfɛla la yen nɔ u ye pekasi ninnu ta pekasi digɛ senna sisan u ye pekasi ninnu ta sisan ka taa u sera bere bɛ dɔ bolo marifa bɛ dɔ bolo min ye kisɛ k'a la o y'i jɔ sisan donc pekasi tigi nan'i jɔ a kunna sisan kisɛ kɛla la o kɔni kɛra ɲɛna ko n'a ma wari mugu yɔrɔ fɔ sisan k'u b'a kun ci a ko la ko ayi ko wari bɛ yɔrɔ min na k'u k'a fɔ a muso k'a ta ka d'a ma donc a y'a taama yan ne cɛ sisan na ne taara don couloir kɔnɔna na ka don n ka so kɔnɔ ka n ka chambre datugu da la dɔɔni ne ko min datugu da la ne ye datugu da la ka da sɔgɔ dɔɔni cɛ nana da kɔngɔ a ye n tɔgɔ fɔ n t'a dɔn mɔgɔ min de don kɔni cɛ ko ne ma ko karisa n'i ma da yɛlɛ an b'i yɛrɛ faga dɛ ne fana na ala minɛ sa ka da yɛlɛ a ko i cɛ ko wari bɛ yɔrɔ min na taa bɔ sinon an b'i faga a ka sɔrɔ ka bese ɲɛ kelen ta ne yɛrɛ la a ye bese da ne yɛrɛ kun an ka sɔrɔ ka taa ne cɛ bɛ si chambre kɔnɔ an ka sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ ani ne an ka taa a ka fini minnu tonnen bɛ ɲɔgɔn sanfɛ ani ne ka taa finiw kelen kelen jigi ɲɔgɔn fɛ ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye Dawuda muso kɔni ka ɲɛfɔli ye nin ko in kɔni kɛra cogo min ale y'i da don a bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔ ye hali bi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ a kan maaw kɔni hakilina jigin ka yira ka fɔ an bɛ wagati min na ko bi lakanabaliya kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔ nin wagati in yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya nin dɔgɔkun na maa caman bɛ yen nɔ olu bɔnɛna u ni la u bolonafɛnw nɔfɛ a kɛra nafolo ye o a kɛra moto ye a n'a ɲɔgɔnna caman o de kun na bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la ni warimugu b'i bolo i ka wuli ka
taa bila bangi la a n'a ɲɔgɔnna fɛ i ka kɔni kalifa yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ min tɛ i fɛ yen nɔ sabula ni zo ninnu u caman ye maaw yɛrɛ kɔni dɔnbagaw de sabula maa kɔni t'a dɔn i ni maa min yɛrɛ bɛ jɛ la bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi wa n'i ye sɛgɛnnafɛn i ka yɔrɔ la i ka wuli ka se finitigiw kɔni ma ka taa ɲɛfɔli kɛ ye walasa i ka denbaya bɛ se ka lakana cogoya min na ayiwa an balima an bɛ ala deli ala ka an kisi ka bɔ ni lakanabaliya in na hali bi an ka jamana kɔnɔ ni ne kun ye an ka bi kabako ye ka da kulu kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la